buramuso buramuso Aisha tɛ Naam. he ne den kura ye gɔyɛ la bi dɛ dugu ka jɛ e ka soli ka bɔ kɛnɛ ma Aisha ka na ne sigilen sɔrɔ ka ne kɛ ko muguru ka tɛmɛ ka t'i yɛrɛma hali ma ne fo a kɛra cogo di Buramuso dɛ. I b'a kalama ne yɛrɛ tɛ fɛ k'an da don nin kuma la parce que e ye min kɛnɛ n'a kɛ wallahi a ma diya ne ye. Ne ko n k'a diyara n ye, n ye nkalon tigɛ. A ma diya n ye dɛ. Aisha ko mana gɛlɛya e ni ne cɛ togo o togo e man ka foli tigɛ i ni ne cɛ la e t'a dɔn ko foli ye adamadenya taamasiyɛn fɔlɔ-fɔlɔ de ye n'i ye ne fo ni ne ye min k'i la i b'o de fɔ ne ɲɛna o ka fisa i ka tɛmɛ ne n'a kan ne kɛ wulu ye ni ne fana ta juguya ne ta ye don a bɛ na ni mun ye kɛlɛ tɛ ne fana ma deli ka nin k'i la. Ni ne ye nin k'i la kɛ i ye ko de fana kɛ ne na min ma diya ne ye parce que ni ye ko kɛ ne na ne bɛ n ka tɔɔrɔya de yir'i la. ne ye mun k'e la E buramuso e bɛ sɔn cogo di Ajaratu ka na ka anw cɛ koliji bɔ ka t'o sigi ɲɛgɛn na e ɲɛna buramuso e b'o bila k'o kɛ mun na kun jumɛn kɛlen ne ye Ajaratu bila k'an cɛ koliji bɔ ne yɛrɛ fɛ k'o ye kojuguba dɔ de ye ne ko Ajaratu k'aw cɛ koliji bɔ o ye kojugu de ye buramuso kojugu tɛ tɛmɛ a kan Ajaratu b'i can k'i bɔ a ka furu la ka n'i sigi an dala yan nɔ k'o bɛ na ne cɛ koliji bɔ ko ka t'o sigi buramuso e ɲɛ wagalen ɲɛna e bɛ sɔn o kɔrɔ tɛ ka na an cɛ ta ka bɔ an bolo yan a ma se k'a ka furu ɲɛ a bɛna fɔ k'a bɛna an ta ta Aisha ne bɛ ɲininka o furu kɔnɔna na kɛlɛ bɛ yen wa kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ bɛ yen kɛ hali jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na kɛlɛ bɛ kɛ kuma tɛ furu kɔnɔna ma Ajaratu ma bɔ a ka furu la dɛ kɛlɛni dɔ de tɛmɛra an n'a cɛ ɲɔgɔn cɛ o n'a bɔra furu la o tɛ kelen i bɛ ka kuma minnu fɔ kuma fila de don e yɛrɛ filɛ du nin kɔnɔ yan e bɛ se k'a fɔ k'e ni karamɔgɔ tɛ kɛlɛ han ne ni karamɔgɔ bɛ kɛlɛ o tɛ kɛ tan tɔ dɛ kɛlɛ bɛ kɛ ne ni depuis ne furula ka don so in kɔnɔ ne ni papa bɛ kɛlɛ mɛ ne ma deli ka bɔ n cɛ fɛ yen nɔ ka taga yɔrɔ wɛrɛ la fɔlɔ ma deli ka kɛ Ajaratu tɛ furu ɲa a tɛ poro ɲa a tɛ poro para poro ɲa a sigilen b'an dala yan k'i cogo an dala yan su fara tile kan hali Ajaratu bɛ to ka yɛlɛmisɛnnin min kɛ papa fɛ a bɛ digi ne na ne t'a fɛ a man di ne o n'a bɛ k'u kanun fɛ a tɛ kun ne fɛ dɛ hali a bɛ to k'a fɔ a ma ko papa ni ɲankuma walahi f'a bɛ bɔ ne sɔnkun na ne t'a fɛ dɛ ne t'a fɛ bi a digira na bi wa a digira ne ye Ajaratu ɲininka Ajaratu ko e de y'a fɔ k'ale ka ji bɔ ko ka t'o sigi ɲɛgɛn na an ma dɛsɛ an cɛ ka ji bɔ la Ajaratu depuis Ajaratu ma na an b'an cɛ ka ji bɔ wa hali n'a taara fɛnɛ an b'an cɛ ka ji bɔ an t'ale ka sigi la ne bɛ n cɛ ka sigi de la buramuso e man ka taa ka sɔgɔma cogo si la Ajaratu ka ji bɔ ka t'o sigi ɲɛgɛn kɔnɔ mɛ a kɔni a bɔra ye minɛ fɛrɛ de la n ye nin minɛ k'an yɛrɛ di nin ma n y'a ci b'a fɔ ko n k'a faga n y'a ci fɛrɛ b'i ye bi nka mɔgɔ si tɛ sini dɔn Aisha ne ye ne ɲininka ne fɛ ko kanku ne tun bɛ nin ko ninnu kuma fɔ a bɛ ne kunna e hakili ka bon ninnu ma kosɛbɛ kosɛbɛ buramuso o tɛ cɛ ko la dɛ n'i y'i ɲɛ kɛ basi jala bi na bi mɔgɔ bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta k'a fili a la walahi Aisha ne ko fa de bɛ fɛ ka don e la ɲininkali gɛlɛn i ye kuma fɛn fɛn fɔ so kɔnɔ n y'a bɛɛ mɛn e nin bɛ nin ye mun ye Aisha yɛrɛ ne n'i ka marabaliya tɛ e kan k'i ka cɛko kuma fɔ ne ɲɛna e t'a dɔn k'a fɔ k'e buramuso de ye ne yan buramuso ko tɛ est ce que papa ne ko n ko Ajaratu de kɛ e ka ji bɔ ka taga sigi buramuso de ko k'a ka tigi e ka ji bɔ est ce que ne y'a bila a la est ce que kanku tɛ fɛ k'e kunkolo ye ɲininkali gɛlɛn karamɔgɔ ne bɛ e kalifa buramuso la buramuso b'a bila ka Ajaratu bila ka t'o ji bɔ ko n bɛ na kanku ka ko tɛ i bɛ cɛ a ye ne koliji bɔ a ma ne koliji bɔ n'i y'a ye ne koliji bɔ c'est k'a maralen don aw tun bɛ yan nɔ e ma taa sugu la k'a mara n'a maralen don a b'i can ka bɔ a cɛla la ka na ka n'i cogo an dala yan nɔ k'a maralen don o ye mara de ye o ye mara de ye Ajaratu ma mara de n kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ e ɲɛna dɛ bɛɛ b'a la k'a fɔ k'e ka ɲi n'i ye kanku jogo ta yan nɔ walahi i t'a se fila i tɛ mara du in kɔnɔ o kan kan dɛ Aisha nin ye de mankan ye tan ne bolo k'e ka faamuya ka bon ni nin bɛɛ e bɛna k'i yɛrɛ wa e bɛna ɲinɛ nin kɔ Ajaratu ye marabaliya n'a ye marabaliya k'hali sini ne b'a bɔ n y'a jɛ walahi ni kanku kɔni bɛ Ajaratu toléré ne tɛ se k'a toléré parce que cɛko kɔni na kɔni n'i ɲɛ i t'a minɛ ko jugu nin ye de mankan Aisha nin ye de kumakan ni e ye den tigɛ ka maga la tuguni wala bi Ajaratu ye ne tɔɲɔ n tɛ yafa a ma
Kan an sɔgɔma. Muso in buramuso. Naamu. Era sira. Ɛrɛ. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ sɛ. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Ala ka saba ɲuman kɛ. Amina. Ala k'an kisi sababu jugu. Amina amina ya rabi. Dugu ɲuman jɛra. Alhamdulillah. Se. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen. Amina ya rabi. Kan e de y'a fɔ Aisha ɲɛna ko o don ko Ajatu de ye karamɔgɔ koliji sigi yan. Oui sisi. Ne ko o ko nin ma se ba in ten dɛ. O kuma na ne man kan tɛ k'o fɔ a. I kan k'a fɔ mais kuma tanga segi ba tɛ na ni fosi ye ni mankan tɛ. N'i y'i sɛbɛ fɔ buna adamaden ka ban a banna. Absa n bɛna kuma kelen f'i ye i k'o bila i kunkolo la k'a fɔ e famana cɛlasigi ma e ni cɛlasigi yɛrɛ cɛ hali hakili t'a a la cɛ y'a nkalon. Ne famana cɛlasigi ma o ye cɛ. ne hakili la cɛlasigi kow bɔra e kɔnɔ sa dɛ. Nka i ka cɛlasigi o bɛ ne ta kɔ. Ne ka cɛlasigi bɛ e ta kɔ yɔrɔ y'o dɔn. Awɔ. mais ne ta mun bɛ e ta kɔ dɛ e nan'i sigi ne ta kɔnɔna na ka ne to n ta kɔnɔna na mun b'a yira k'a fɔ ko muso wɛrɛ bɛ se ka na anw cɛ koliji bɔ k'anw to yan nɔ k'e t'i cɛla la e tun bɛ sɔn muso wɛrɛ ka t'i cɛ koliji bɔ a ne ɲininka o la e tun bɛ sɔn wa n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna ne i ni dɔgɔkɛ cɛla fɔ dɛ i sen bɔ ne ni karamɔgɔ cɛla la i tulo bɛ na an bɛ karamɔgɔ gérer cogo min cogoya mun ka d'an ye muso fila de bɛ karamɔgɔ kunna n b'a f'i ɲɛna dɛ i k'o bila i kunkolo la muso fila de bɛ karamɔgɔ kunna muso wɛrɛ tɛna se ka na karamɔgɔ koliji bɔ k'an to yan nɔ wa hali sini n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra hali ni e yɛrɛ y'a karamɔgɔ koliji bɔ a tɔgɔ Aisha bɛ na n b'a fɔ a ɲɛna i tulo bɛ na hali ne y'a karamɔgɔ koliji bɔ Aisha bɛ na n b'a fɔ a ɲɛna ko mun kɛra o bɛ se ka lasegi bilen aw bɛ se ka dini segi tuguni ko karamɔgɔ tɛ kɔ a la a ma kɔ a la ka ban. E m'a fɔ ko anw tɛ se k'a lasegi tuguni a kora la a tɔ y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ de n'a y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ an ka bugɔli mun d'a ka kare kɔnɔna na walahi n'an m'a ci k'a faga zen nɔ a su bɛ bɔ du in kɔnɔ. A ye bugɔli min d'a kan ale bɛ s'o ŋaniya la mun na ale bɔra a cɛ kunna. ne ko a y'a ka setigiya de yira a la parce que buna hadamaden se mana k'i ye cogo o cogo i kan ka sabali mais aw laban ala k'a k'anw ɲɛna du in kɔnɔ. anw laban e yɛrɛ laban cogo de o jɔrɔ bɛ ala la hali sini n'a karamɔgɔ koliji sigi n bɛ ko wɛrɛ k'a la kana taa de nɛ ne de kɛlen don k'a fɔ a ɲɛna k'a ka fura kɛ karamɔgɔ koliji la denni nana karamɔgɔ koliji sigi yan nɔ ka fura k'a la n yɛrɛ ɲɛ k'a ye n yɛrɛ ɲɛ. kora tɛ kɔnɔ ko bɛɛ ye ɲɔgɔnna baarajugukɛla ye. n ko baarajugukɛlaw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn e y'a dɔn cogo di k'a fɔ ko ne bɛ baarajugu kɛ. e y'a dɔn cogo di k'a bɛ se ka fɔ. a y'a kɛ ɲɛ na de a y'a kɛ ɲɛ na de. ne y'a sɔrɔ i kɛlen don ka fura de di nin ma ko nin kana kɛ karamɔgɔ koliji la walasa a ka karamɔgɔ minɛ i ma tila fɔlɔ dɛ i ma tila fɔlɔ e ni Ajaratu a bɛɛ bɛ taa gɔngɔn fɛ ni maaw faga e ta man gɛlɛn mɛ pɔsɔni kɛ dumuni na k'e faga i bɛ sa i sujugu hali tun bɛ se ka ne faga kan ne tun bɛ se ka ne faga sɛlɛ su kan muso gana jɔn bɛ sɛlɛ su kan sisan tɛ ne a bɛ se k'i sɔrɔ ba furu ma ka n'i tɛntɛn mɔgɔw da la ne sara jɔn bɛ sɛlɛ su kan walayi tɛ ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ ne fana sara jɔn bɛ sɛlɛ su kan. ne alhamdulilayi rabbil alamin ne bɛ n ka furu kɔnɔ bi koyi ni ne sara k'a fɔ ko karisa muso ko madame Tarawele. o ma o a fɔra ko n'i furula i tɛ don jahanama kɔnɔ. ne ma fɔ n'i ma furu i tɛ don jahanama kɔnɔ ko i tɛ don arijinɛ kɔnɔ ko n'i furula n'i ma furu i bɛ arijinɛ yɛrɛ sɔrɔ n'i jogo ka ɲi mais o jogo ɲumantigiw ko ye dɛ e ko tɛ walayi e ko tɛ. hali ni e ni ne fila sara sisan walayi an bɛɛ b'an ta yɔrɔ dɔn. alhamdulilayi kɔni alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin hali ni ne ni cɛ man di kɔni bɛ n cɛ kunna n bɛ n cɛ kunna dɛ n bɛ ala fo k'a tanu k'a waleɲuman dɔn k'an sigi n ka cɛlasigi la panparapa ka n waso muso ganaw la. i waso i ɲɛ tɛ na i waso hali bi madame Tarawele an bɛ dugawu de kɛ n ka mariage papier bila i ni cɛ tɛ yan ala k'o kan bɛn amina an ta ala n'an filɛ awɔ mais du in kɔnɔna tɛ yan a bɛ kɛ an b'a ye awɔ i n'i ka somɔgɔw y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna baarajugukɛla a lajɛ bɛ i ko k'u bɔrɔ mɔgɔ molobali siri tigɛlen ne tigɛrɛ la a mɛnna walayi ala hali ne t'a dɔn ko ne cɛ kɔrɔmuso ye ni karamɔgɔ kun ci yan ne tun b'e dɔn i ko dɔɔni tigɛ dɛ pantalon don i b'a dɔn n'i b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ ne ka pantalon don dɔ bi i tɛ na ne laɲini bi walayi ala n b'i kɔ an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye walayi an bɛ ɲɔgɔn na Ajaratu tɛ yan a danga safinɛ ku pomopogolo dabakala jugu sago a ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ n'a wulila daraka tɛ kari a ɲamɔgɔ kɔnɔ yan nɔ bataramɔgɔ jugu sago k'i ba i ka cɛlasigi ma e y'i jɛ yan ni cɛ in sɔrɔ cɛ bɛ valeur dɔn cɛ bɛ cucucula hali sura cɛ mun jɛlen don an ka so da la yan nɔ datugulen don ni ko wɛrɛ bɛ karamɔgɔ kɔnɔ Ajaratu ko in na ni ko wɛrɛ b'a kɔnɔ n'a m'a bɔ a kɔnɔ ni karamɔgɔ m'a bɔ a kɔnɔ walayi n bɛ n sɔri Ajaratu kɔnɔ. Gracias. I ɲɛ tɛ Aisha la i ma Aisha ka nin manamana ko ye. karamɔgɔ ne yɛrɛ filila Aisha togoya bɛɛ lajɛlen de ma depuis ni bɛn donna Aisha ni Kankun cɛ Aisha jogo yɛlɛmara est ce que Kankun de tɛ ka Aisha changer tantɔ mais ɲɔni ka jigin i bin yɔrɔ la dɛ i tali yɔrɔ fɛn min Aisha tun bɛ k'a jogo dogo de parce que filamuso nɔnɔ suma kun galama de y'i ja Aisha tun ma sɔn ka jogo yira n na diɲɛ kɔnɔ sisan dɛ a jogo ye min ye yɛrɛ yɛrɛ o de kama u b'a fɔ k'ali ni jogo ye san 10 de kɛ dugu la don kelen i b'a bange nin y'o de bangetɔla ye tan. o sɔn ka nɔgɔn
Nkono ne bɛ kuma ka mun fɛ fɔlɔ. Yan dun yɛrɛ kɔnɔna don o don mankan da de bɛ mɔgɔ ye sunɔgɔta ye mɔgɔ t'a dɔn a b'a ko yɔrɔ yɔrɔ ka t'i ja yɔrɔ yɔrɔ Aisha mɔgɔ kana fɔ k'i sama ka tila ka fɔ k'i zonzan dɛ an ka kɔlɔkɔlɔ danaya bɛ ka dun kɔnɔna na bamananw fana bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ mana ɲumanya kɛ togo togo n'a ye jogo kolon dɔ kɛ i kana bila o ɲumanya nin kama sinon n'i ma nin ko ta ni hakili ye wallahi i bɛ tigɛ a la ka sɔrɔ ko dɔ b'a senkɔrɔ i tɛ min kalama. Karamɔgɔ an sɔgɔma. N sɔgɔma. Ne yɛrɛ bɛ taa tɔ de ye. Ne taatɔ fɛ yen to Kamu ni ye mun ye tan. Karamɔgɔ mun kɛra. Ɔta Kamu yɛrɛ yira la. N parla. I parla fa de b'i la i bɛ sɔn ka bɔ nin yan. Kara. Ayi kara tɛ nin na dɛ. E ni Ala ni kira cɛ i bɛ sɔn k'i bɛ taa nin baara yɔrɔ la a fɔ k'i ni patron bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kara sabali sa. O to yen e nun sɔgɔ kun ye jumɛn. Kara bigoya ne nun sɔgɔ e ye bi dɛ. A bɔ a la. Kara sabali sa. Ni ne bɛ na i t'a don a la o. U sɔrɔ i b'a dɔn ko ne tɛ k'a jateminɛ sa a bɔ a la a bɔ a la. Kara n yɛrɛ ka musokɔrɔba kun nun sɔgɔlen don. Ne ka musokɔrɔba yiri de y'o nun fara k'a nun sɔgɔ cogo di. Kara ko ne ma ko bugulu k'ale y'a bugulu de bɔ a la. Ne b'a o fɛ yen. A ka ɲi sa an ka taa o yɔrɔ kunna. Na ne ko aw fila ni Ajaratu ya. Cogo di. Ou aw faden de Ajaratu ye. Cɛ Ajaratu ye mun de kɛ aw la sa. I muso nana kalifa don a la yanni aw yɛrɛ k'o minɛ ka ɲɛ aw de bɛ bila aw la. Yɔrɔ i tɛ ka Aisha kunkolo bɛ yɛlɛma. I tɛ ka fara Aisha kan i tɛ ka Aisha kunkolo yɛlɛma. Mais Kamu n'i ma sabali ne bɛna n yɛrɛ yira e la sisan sinon a ma ɲi. Awuzu bilahi mina shitani rajim bisimilahi rahmani rahim. N tɛgɛ fila ka yafa ma. Ajaratu ko kɛlɛ de bɛ bi. E kɔrɔmuso bɔra sisan ko Ajaratu. E yɛrɛ nana ko Ajaratu karamɔgɔ mun bɛ ni Ajaratu cɛ i t'a fɔ. N'a tolila wallahi a kasa bɛ bɔ. Yɔrɔ n'i y'a datu bila so kɔnɔ kasa b'i tɔɔrɔ. Wa adamaden jogo bɛ ten tɔ de. I mana bila so kɔnɔ togo togo wallahi a bɛ bɔ i nɔfɛ. Ni mun bɛ ni Ajaratu cɛ karamɔgɔ ko i k'a fɔ yanni waliden sujugu ka taa lahara. Sabula ne b'a dɔn karamɔgɔ ko la ne ka teli ka mɔgɔ faga ni ma muru don a kɔnɔ du in kɔnɔ k'a faga i k'a fɔ ko tɛ wagati min na ne ni Aisha kun man di yan nɔ bɛɛ ko ne ma ko sɔn bɛ ne na sisan ne ni Aisha jara ko ne de bɛ ka Aisha kɔnɔna su wa Ajaratu i ka koliji mun bɔli kɛ bɔ dɛ ne de y'a fɔ Aisha ɲɛna bi n y'a fɔ a ɲɛna bi n'i ko ko sinamusomaw ka bɛn a ka bɛn kelen ma ni mɔgɔ min y'a ɲɛ jɔ a cɛ la a ka don o tigi kɔnɔ k'a da an y'a dabɔ o de kama wa Ajaratu ko tɛ yan n'a fɔra sinamusomaw ka bɛn donc a ka bɛn ka manamana ko kɛ o tɛ yan manamana ko jumɛn an tɛ manamana ko la an bɛ cɛ ko kɛlɛ de la wa an b'a la f'an kun fan kan karamɔgɔ wa nin ko in tɛ yan hali an tɛ maloya n'a ye Ajaratu ka taa ka bɔ du in kɔnɔ a cɛ tɛ yan keleya tɛ yan an b'a fɔ k'aw bɛ keleya de yan aw tɛ keleya ne de la ɔ ne bɛ keleya kɛ aw negela ye Madinɛ an fɛnɛ k'a to la Edina Madinɛ bɔra a taara min a taara ekɔli la hali dugu ma jɛ fɔlɔ ko ɔkɔli karamɔgɔ e yɛrɛ de karamɔgɔ e yɛrɛ mana kuma i b'a fɔ ko a tɔgɔ Madinɛ bɛ tile bɔ yan ni Sahima donna diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na i bɛ tila ka kuma o la n ko Madinɛ solila ka bɔ 6h30 6h30 kɔni n ko bɛ don 7h a ka ɲi tan a ka ɲi ayi Ajaratu ko y'a fa wele la sa wallahi ni Ajaratu ma wuli ka bɔ so in kɔnɔ fɛn min ne ka baarayɔrɔ la taga ne tɛna se ka taa baarayɔrɔ la ka Ajaratu to yan e bi yan Ajaratu bi yan Aisha tɛ se ka foyi Aisha nɛ Aisha tɛ se ka sɛ dabɔ ji la ni Ajaratu ko in tɛ Ajaratu n'a ma taa ja la a bɛ taa goya la daraka tɛ yan a kana daraka d'a ma n bɛ taa baarayɔrɔ la ka na Ajaratu a tɛ daraka kari a kɔnɔ yan. Taatɔ lɛ bɛ fugusa grand sœur Naam hakɛto dɛ karamɔgɔ a yɛrɛ cogo di i b'a dɔn ninnu ka nin ko tɔ bɛ ka kɛ molibaliya ye dɛ a bɛ taa sa i cɛ ma bɛɛ la fo ka n'i sigi mɔgɔ kan k'a don ta a bɔ tan tɔ mun na mɔgɔ yɛrɛ de tɔɔrɔla nin Ajaratu ko in na sɔgɔmada na n buramuso de solila ka na ne dɔgɔya ko Ajaratu sisan karamɔgɔ fana na ne filɛ ko Ajaratu o kuma mun de kɛra papa bɔra k'i yɛrɛ di ne ma sisan ka ne ci Ajaratu ja bugɔli ma fɔlɔ ne na a nana tigɛ kelen kɛ na ja Ajaratu ko dimi de don ko fini ko ja fini ko tɛ i b'o min fɔ dɛ ne ni buramuso fɔlɔ de y'a daminɛ papa ka bɔ ka ne n'o sɔrɔ kuma la papa ka bɔ k'i yɛrɛ di ne ma ka ne bugɔ ko Ajaratu n ko a ye nin fitinin nin y'a la n ko ni Ajaratu m'a bila ja la a b'a bila goya la donc e yɛrɛ ka ne kunkolo yɛlɛma dɛ k'a don ta na bɔ ta n ko e tɛ dɛ n ko e tɛ n ko an b'an cɛ de fɛ olu de tun b'a fɔ ko ne n'e tɛ ka bɛn yan olu de tun b'o fɔ olu de y'o fɔ ni bɛɛ nana n ko tuguni o bɛ tila ka digi a to ta n bɛ taa baarayɔrɔ la ka na tilela mana mɔ
kana dɔrɔmɛ kelen kana d'a ma o to i kulo bɛ na kana dɔrɔmɛ kelen dumuni kana k'a kunna daraka yɛrɛ labɛnnen don a taga filɛ a kɔnɔ yan wallahi daraka tɛ a taga dun n'i y'a ye i b'a fɔ ko cɛ ka di ye cɛ ka di ye ka taga cɛ ka daraka wari d'a ma ni minɛ i bɛ nin fara i ka nasɔngɔ kan bita i ka bita ja dɛ Aisha i ka bita ja dɛ i y'a mɛn i b'a kɛ jumɛn ne tɛ kuma a fɛ n'a kɔrɔmuso de sigilen filɛ yan fɛ kuma na parce que ninnu fɛ ko min don walahi kan ha o y'an bɛnnen yan sa mais ni mun i ma se k'i kunkolo lafiya du in kɔnɔ ne yɛrɛ dabali bannen don Aisha ni kanku sɛnɛ mana koyi mais karamɔgɔ ni ko an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ bɛ anw bolo dɛ mais ninnu filɛ nin ha jo de t'u bolo sinon tiɲɛ b'u fɛ e ka ne ɲininka ko mun na ba in cogo di parce que ne yɛrɛ ye muso de n'i tɛ muso i tɛ se k'a faamuya musow yɛrɛ dama de b'a dɔn min bɛ nin ko in na bi bi in na cɛko bɛ cogo min na bi a ma nɔgɔn e furumuso e ka bɔ i cɛla la ka na du kɔnɔ aw bɛɛ dun bɛ yen nɔ cɛ kelen de bɛ so kɔnɔ e muso wɛrɛ ka bɔ ka taa fɔ k'i bɛ to koliji sigi karamɔgɔ n'i y'a jateminɛ han u bɛ ka kɛlɛ k'u ju kan mɛ u bɛ ka kɛlɛ tan ka segi de caya ko nin kuma de bɛ ka caya parce que bi bi in na cɛko la n'i ma siri tafe kun na karamɔgɔ a bɛ tilela e yɛrɛ b'a dɔn e ye cɛ de ye cɛbakɔrɔ a jɛgɛnjɛgɛ yɔrɔ ka ca a bɛɛ kɛra ne ɲɛna mais ni ne y'a faamu dun u k'a essayer ka faamuya kɛ Adjaratou m'a fɔ e yɛrɛ ɲɛna k'a bɛ ne koliji bɔ dɔ wɛrɛ kɛra n'o tɛ ne bɛ min de f'i ye karamɔgɔ cɛko la faamuya de t'a la faamuya t'a la e tɛ se k'a yɔrɔ ye n y'a faamu sisan n'i ye hakilina faamu ne b'a dɔn keleya jalan de bɛ ninnu dusukun na sinon ninnu b'a dɔn ko o de don keleya de don wallahi u b'a dɔn ko ne tɛ cɛ jugu ye nka nin tɛ baasi ye u fana filɛ de ka taa de mɛnɛ o bɔgɛ bin na tantɔ fɛɛrɛnin dɔ bɛ n kɔnɔ ni Adjaratou ko in na soit u bɛ Adjaratou bonya ja kan soit u b'a bonya goya kan muso nana kalifa don an na an ka solution ɲini a la yan'a kungo dilan waati cɛ karamɔgɔ e kuma nin dɔ fɔ sisan e ko u ye ta kɛ o bɔgɛ bin de la grand sœur awɔ ko fɛɛrɛnin dɔ bɛ n bolo n bɛ tila k'a f'i ɲɛna an b'a pratiquer du in kɔnɔ yan nɔ karamɔgɔ e b'o bila ka mun kɔnɔ e ne fila dɔrɔn de bɛ yan mɔgɔ si tɛ yan ayi n tɛ fɛ hali nin ko ka ganse ni Ala sɔnna ma ni minɛ i bɛ nin fara nasɔngɔ kan waa kelen bɛ o kɔrɔ yɛrɛ ne yɛrɛ ka tapetini dɔ ne y'o ye sugu la ne bɛ n'a san ka tila k'o tɔ dɔn joli ko 600 to sa 400 don nana kan wele ne k'i wele fata a bɛna sa kan wele fana man ka bɔ tan a tɛ jɔ mena kuma lamɛn ha ko karamɔgɔ ɲɛ tana ne Aisha jɔli Aisha e tɛ e lagalagatɔ de e misi yɛrɛ de juru bɛ don misi mun na ka sɛnɛ kɛ dɛ wallahi o ka fisa ni e i laloma i b'a ci e da kɔnɔ i ko goyakisɛ n bɛ magoya dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ e bɛ bɔ so wulu bɔda fɛ ni Ala sɔnna ayi sisan kɔni a kɛra fila ye e de b'i wele i bɛ tila k'i jɔ kanku bɛ bila ci la ne ka ci de e bɛ kanku de ka furu la yan nɔ don yan ka furu la n ka saki ta ka diya non grand sœur i buramuso tanna wa ni ne ko ko Aisha hinɛ tɛ ne la karamɔgɔ bilahi ne ye nkalon tigɛ Aisha tɛ kanku dɔn ne bɛ k'a bila n na n kɔni bɛ min f'i ye n'i ma manamana ko dabila i ne tɛna ɲɔgɔn ye dɛ i ne tɛna ɲɔgɔn faamu dɛ ka misi kana yira ne sen kan dɛ turu wari tɛ n bolo taa minɛ buramuso yafa ma sa e b'a dɔn e diminen man di ne ye e b'a dɔn ne dusu kasira dɔɔnin dɔrɔn de sa Ala ka yafa n bɛɛ ma i yafara yafa tigi ye Ala ye ɲɛ kumunen bɔ sa ye Ala ka yafa ne ɲɛ kumunen tɛ koyi min la Aisha n'i bɛ ne ka denmisɛnnin kuma lamɛn fili ma jugu dɛ nka n tɛ bɔ fili la o de ka jugu ne sigilen ɲɛ bɛ min na wallahi e Aisha e jɔlen ɲɛ t'a la Aisha fɛɛrɛ min bɛ kanku kɔnɔ hakilina min bɛ kanku na ko min bɛ kanku kun na wa keguya ni min bɛ kanku hakili la yan du tɛ dɛ hali kari hali yan dugu sigida bilahi i b'an bɛɛ jɔ a t'a kɔnɔ sinaya fɛrɛ ka bon n'i nana kuma a bɛ fɔ k'i tɛ bɛn ne fɛ wallahi bilahi kanku ka bɛn ka di ne mais e bi k'i lagalagatɔ di kanku ma cogo min n'a m'i layɛlɛ yiri sanfɛ ka tila ka n'a ju tigɛ n'i ma si bɔ n tigɛ kɔnɔ o kɔrɔ ko bɛɛ ye nkalon ye Aisha ne bɛ kanku dɔn dɛ mais hali bi n bɛ dugawu de kɛ Ala k'aw kan mɛn ma nin ye ma nin mɛn i ma mɛn si la an bɛ du kɔnɔ a bɛ k'an ɲɛna kanku b'a fɔ k'ale ni ne ka bɛn kanku bɛ se ka ko sugu dɔ ta k'a fɔ k'a b'olu kɛ tiɲɛ na a t'o k'i la minɛ bɛn ka d'a ye dɛ
i b'a hakilina ɲini k'a dɔn yɛrɛ de bɛn ka dɛ ne ma ba i ka kuma ma ko ne ma fɛn ko tiɲɛ t'i fɛ ko ne ma ba i ka kuma ma ko parce que e fɛn kɔrɔba e ka kɔrɔ ne e ka kɔrɔ ni kan ye kɔrɔ ni kodɔn tɛ kelen o i bɛ se ka kɔrɔya ni dɔ ye nka a bɛ min dɔn i t'a dɔn dɔ fana bɛ se ka kɔrɔya ni ye hali mɔgɔ i bɛ den min bange k'a kalo 9 kɛ k'a tɔbɔtɔbɔ k'a bɔ a bon n'a sugunɛ la walayi bilahi Ala bɛ se ka dɔɔni dɔ kalifa la ka sɔrɔ o dɔɔni t'i la kɔrɔ ni kodɔn tɛ kelen mais ne de bɛ ka min f'i ye ne bɛ min dɔn sinaya la o ni ne sigilen ɲɛ bɛ min na e jɔlen ɲɛ t'a la n bɛ dugawu kɛ Ala k'aw bɛn kelen ma ni a fana nana k'e la don dɔ e fana bɛ mɔgɔ fana lasigi k'a ladi wa ni kojugu ma kɛ mɔgɔ la walayi i tɛ se ka dusu ta o de kama u b'a fɔ kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye ni kojugu kɛra i la ka ban i kalanna la ka ban i kan ka taa sira min fɛ o ni kan ka kɛwale min kɛ i b'a dɔn ka sɔrɔ hali mɔgɔ m'i bilasira n bɛ dugawu de kɛ Ala k'aw kan bɛn Oui. An sɔgɔma. E kuma wuli fɔla? Ayi ne kuma wuli fɔlɔ. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Tile gana dɛ, e yɛrɛ b'i mɛn dilan kan dɛ. Awɔ kɛ. O ma ɲi dɛ. Awɔ I y'a faamu? n y'a mɛn. Komi nin tatɔ baarayɔrɔ la. Awɔ. Sɔn wɛrɛ la n bɔra a kalama o don Ayisa ni Kanku ye min k'i la. Awɔ. I y'a faamu? Nka i kana nin ko ni dusu ta. I y'a faamu? I nana yan nɔ i bɛ yan kun dɔ de kama n'o tɛ foyi t'aw se ɲɔgɔn ma. I y'a faamuya? Awɔ. Nka ni Ala sɔnna ma u ye min k'i la a tɛ dafa 2 la. Kanu ko kɛlɛ ko yɛrɛ n b'i deli yɛrɛ de. Kɛlɛku tɛ o ni muso de don e bɛ ne ka kalifa de kɔnɔna la olu tɛ se ka ko dɔ ta k'e sɛgɛrɛ o. N y'a faamu. I y'a faamuya? Olu ka keleya jɛnɛ tɛna se ka ko dɔ ta k'i sɛgɛrɛ o man di Ala yɛrɛ. E ye ne ka kalifa de kalifa ka bon masa Ala ma kojugu. I y'a faamuya? Nin kelen juru t'u la i y'a mɛn. N y'a faamu baasi t'a la donc i yɛrɛ fana i kana na ko ni dusu ta i y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. N bɛ taa dugu kɔnɔ Awɔ. k'an bɛn o la. Awɔ k'an bɛn. Nin bɛ kɛnɛma. n y'a mɛn n bɛna hakili to n yɛrɛ la n bɛna fɛn gɛrɛ n'a dira t'u la n bɛ yafa deli a dira t'u u bɛ kuma dɔ fɔ ko yafadeli buna hadamaden dɔw bolo n'i taara i da waga k'a fɔ ko karisa yafa ma ko fugariya de don k'a sɔrɔ min b'a bɔ a da la ko karisa yafa ma a ka kodɔn ka boli ta ye wa a tigilamɔgɔ ni Ala ka surun ka tɛmɛ e kan Ajaratu filɛ bi ni aw y'a dɔn ka don a jigi kɔrɔ k'a to a ka degun kɔnɔ ka ɲɛ a ma wallahi billahi ni Ajaratu m'a dɔn ye Ala b'a dɔn ye hali ni Ajaratu m'a dɔn ye wallahi Ala bɛ se ka na degunna ko dɔ ma i ma don dɔ nin ko sina bɛ don i n'a cɛ furu ka gɛlɛn o e yɛrɛ b'a dɔn don dɔ e ni karamɔgɔ bɛ kɛlɛ don dɔ aw bɛ ja tagayɔrɔ tɛ kɛ dɔw la tagayɔrɔ bɛ kɛ dɔw la sinon Ajaratu cɛ bɛɛ kumara fɛ ka dɛsɛ an bɛɛ y'an seko kɛ du in kɔnɔ ne fara karamɔgɔ kan karamɔgɔ faga aw yɛrɛ kan an bɛɛ y'an seko kɛ mun ko b'a kɔnɔ ni Ala ye ko min wagati se o de sera o furusa tɛ muso si ka laɲini degun b'a kan bi dɛ wa mɔgɔ k'a to degun na i mana ɲuman fɛn fɛn kɛ a tɛ bɔ a kɔnɔ wa buna hadamaden bɛ degun na n'i ye juguman fɛn fɛn fɛnɛ kɛ a la a tɛ bɔ a kɔnɔ o de kama u bɛ zana dɔ fɔ ko kuru mana bonya togo togo a tɛ ban firili ma sabula a bɛ ji de sanfɛ o kɔnɔna na i bɛ se t'u ye ka jama t'u ye ka yada t'u ye ka sabali se tɛ mɔgɔ si se bɛ Alahu subahana wa taala de ale de bɛ an bɛ fiɲɛ min sama k'a bila ale de b'a d'a ma wa n'a ja seconde ni minute la a b'a minɛ diɲɛlatigɛ in tɛ foyi ye Ayisa siriko 3 ni kankɔrɔ meleke o kɔnɔna na ni mɔgɔ ye diɲɛ ko k'i la a to yen i k'a di Ala ma an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn kungo gɛlɛya n'an ye ko kɛ Ala la an bɛ Ala deli a bɛ yafa an ma mais n'an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ɲin tɔɔrɔ wallahi don dɔ n'an taara lakana an bɛ alijinɛ kɔnɔ an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn kungo gɛlɛyali kɛ an bɛ tile gan ɲɔgɔn na ne bɛ min f'i ye i tɛ denmisɛnnin ye tuguni i ɲɛ yɛlɛ i ka du in tagabolo lajɛ o de ye ne hakilina ye sinon i ka ko kun ye ne jigila misɛnya bi dɛ Ala sɔnna a bɛ k'i hakilina a tɛ kɛ dɔ wɛrɛ Karamɔgɔ i tɛ ɲɛ ma i ka n ka moto labɔ an sigilen don o yɛrɛ de la n t'i ka moto labɔ dɛ n b'i ka avion de labɔ n m'a f'i ye ne kana bɔ ni nin fini kan Ala ka avion nɔgɔya n i ye t'a tulo jaleya la wallahi n'i bɔra ni nin pantalon ye kɛnɛma k'i bɛ taa baarayɔrɔ la ta bɛn Ala cɛ Bamakɔ carré kɔnɔna bɛ dɔgɔya e ne la n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye o kɔ ne ye den ka bɔ ni nin ne fana tɛ taa baarayɔrɔ la bi wallahi ne tɛ taa baarayɔrɔ la bi n'i ko ne kɔni tɛ taa ni fini kɔni ne tɛ taa baarayɔrɔ la o bɛ nasɔngɔ bɔcogo la ne de jɔlen don nasɔngɔ ne bɛ n ka fini don ko n bɛ taa baarayɔrɔ la e b'a fɔ ko ne kana na taa baarayɔrɔ la wallahi o bɛ dɔn nasɔngɔ bɔcogo la Ayisa n y'a 100 mun d'i ma 1000 mun d'i ma 400 segin ma i ka taa samara san 600 la ne ka wari tɛ don na
est ce que karamɔgɔ ka kɛnɛ bi tɛ ne ka bi baarayɔrɔ taga kɔni y'a bannen pepepewu n tɛ taa baarayɔrɔ la baara ko a diya bɛɛ ka cɛ n'a cɛna an bɛɛ de mago bɛ sa ani sɔgɔma Awusa ne y'a fɔ ne ma ɲɛ ani sɔgɔma n se Ajaratu Ajaratu k'i kelen k'i susuri ka ne ayi kan mɛmi k'an fɛ yen isi ayi i sigi ai isi ayi ne bɛ n sigi yan isi sa isi isi kan mɛmi k'an fɛ yen ne yɛrɛ kun na tila ka taa yafa deli la e fɛ Ajaratu ne yɛrɛ nana yafa deli de la ayi e man ka ne fɛ wo ne de kan ka taa yafa deli fɛ sisan n bɛ k'a fɔ n buramuso ɲɛna n bɛna taa yafa deli fɛ wo ni wulila i yɛrɛ nana siɲɛ ɲini i bɛ yafa ma y'a mɛn ayi ne yafara i ma an jo t'a la ne ye min kɛ n jo t'a la y'a ayi mɛn ma fosi fili de y'anw sɔrɔ y'a mɛn awɔ n yafara i yafara awɔ n yafara a fana ka yafa n ma an yafara ala ka yafa o diyara n ye i ka daraka bɛ yen nɔ n'i tilara i bɛ taa daraka tigɛ awɔ n y'a mɛn buramuso Aisha de bolo i t'a hakɛ to n bɛna ci dɔ ɲɛfɔ n buramuso a kana kɛ n kɔ kan dɛ ayi n tɛ sɔn ka kɛ kɔ kan. ne yɛrɛ bɛna n nana n ka gada la ka na awɔ Ajaratu hɛrɛ sira hɛrɛ baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen ala ka tile amina ala ka garijɛgɛ amina yɛrɛ n'anko mɛn amina an funu funu amina yɛrɛ ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ tɔɔrɔ amina ala yɛrɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ amina ala ka ɲini fɛn o sɔrɔ amina yɛrɛ ala ka dugawu minɛ amina se Ajaratu ah n'a bɛ k'i ma baasi awɔ ne tun bɛ fɛ ka i bilasira dɔɔni parce que buna hadamaden ni mɔgɔ jɛra hali se kɔni na o tigi y'i fɛ mɔgɔ ye kuma tɛ i n'a bɛ si du kelen kɔnɔ aw bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ su fara tile kan o ye tiɲɛ o hukumu kɔnɔna na ne tun ye juguni dɔ jateminɛ i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ i ye jugu dɔ fana ye ne yɛrɛ la nka n'an ye ɲɔgɔn ye fili la an kan k'a bɔ a la o ye tiɲɛ Ajaratu ne ye jateminɛ kɛ e ka ɲɛnamaya kɔnɔna yɛrɛ la o ye komi e ma kolon quoi i ka saliya fanga ka bon parce que ni e dara k'i wuli wagati de dɔn muso dun filɛ i kan ka da wagati de dɛ hali n'i solila ka wuli ni ci t'i bolo i dege soli ka wuli la wuli joona hali n'i b'i sigi ni sɔnni sera i b'i da o de ye musoya taga bolo nka ne kɔni dara ka ban tuma dɔ fo mɔgɔ bɛ ɲina k'a fɔ k'e bɛ du kɔnɔna na ne ma da la ne ka saliya ne kuma e n'i cɛ bila ɲɔgɔn Ajaratu ka n'i dogo ko o bɛ nin ko nin na a ɲɛfɔ n ye n'i y'i ka bana dogo i tɛ fura sɔrɔ a la dɛ Awusa n y'i ka kuma faamu kabini don jan tɛmɛna ne y'a f'i ye ne tiɲɛ na ka soli ka wuli yɛrɛ de ne ma deli a la mɛ i ka kumakan kosɔn ni bi ta bɔra a la inshallah n bɛ to ka soli ka wuli n bɛ minɛn ko n bɛ yɔrɔ furan n bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'a sɔrɔ n'o digilen b'i la o tɛ problème n b'o bila Ajaratu a ma digi ne la a fɔ mun na parce que e nana dunanya de la o ye tiɲɛ wa degun de y'i bɔ i ka so ka na yan o degun min y'e bɔ i ka so ka se yan o hukumu kɔnɔna na an man ka tɛ ka pression foyi k'e ka du in kɔnɔna na n'i se kɛra baara min a kɛ kan'a fɔ k'i b'a wajibiya k'a kɛ wa n bɛ kumakan kelen f'i ye i faralen don mɔgɔ minnu ka du in kɔnɔna na yan u hakili ka dɔgɔn dɔɔnin ne ko k'u hakili ka dɔgɔn diɲɛ ko ko i tɛ se k'a laban yan du in kɔnɔ i kan'a daminɛ n'i y'a minɛ ko a yɔrɔ furan a baaramisɛnninw n'i y'a daminɛ n'i m'a laban don o don o don tinɛni ku bɛ da du in kɔnɔ e ku tɛ da Ajaratu furu kɔnɔna kow ka dun o ye tiɲɛ ne yɛrɛ ye furu kɛ bi ne tɛ n ka furu la wa ne ka laɲini tɛ muso si ka bɔ a ka furu la ala ye furu da ye furusa da mɛ furu tɔgɔ ka di furusa tɔgɔ man di u yɛrɛ ka fɔ la ko fɔlɔ furu tun bɛ sa yiri min kɔrɔ k'a yiri bɛ an bɛ dugawu kɛ i ni cɛ ka kan bɛn Ajaratu furu ma nɔgɔ dɛ mun ye muso de ta ye o hukumu kɔnɔ bamananw bɛ zana dɔ fɔ nin ye n ka saga ye nin ye n ka ba ye o y'a ɲɛnaman ko de sinon n'a kan tigɛra a sogo bilenman ye e yɛrɛ bɛ dɔ juru t'a la Ajaratu munnu bɛ muso de bolo furu kɔnɔ furu mana gɛlɛya togo togo cɛ ta yɔrɔ tɛ yen a fɔ karisa ma ko karisa de ma furu ɲa wa ni furu ɲana cɛ tɔgɔ tɛ fɔ dɛ muso de tɔgɔ bɛ fɔ a fɔ ko karisa munna ka furu la a ye don dɔ mun kɛ wa a ye don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɔgɔ ye wa i denw olu de b'a barika sɔrɔ ne bɛ min f'i ye n'i ka furu nin dilanna sen na i cɛ mana diɲɛ ko ko k'i la kana sɔn ka bɔ a ta la i k'a ta yɔrɔ dɔn i k'a nafa dɔn min bɛ bɛn a ma min tɛ bɛn a ma i k'o dɔn
i k'a dimina ko dɔ i k'a nisɔndiya ko dɔ n'i y'o faamuya furu kɔnɔna na a ka gɛlɛ ko gɛlɛnba dɔ bɛ min b'i bɔ i ka furu la i ni ne i jugu tɛ ne i ɲɛ bɛ ne yɛrɛbakun na defo foyi tun tɛ ne ni n cɛ cɛla la ne kun ka d'a ye ka tɛmɛ diɲɛ den da ne kan ne ka furu problème kun ye n buramuso de o ne nimɔgɔninw o nana kɛ sababu ye fo ka na ne cɛ hakilina yɛlɛma ni ne ko ɲuman a ko juguman ni ne ko juguman yɛrɛ a ko ɲuman wa ni ne ko a fini a b'a fɔ k'a jɛlen ni ne ko a jɛlen a b'a fɔ k'a fini ne ye kɔrɔn yala ka tilebi yala ka banni kɛ ka baba kɛ ka diɲɛnatigɛ solution bɛɛ kɛ pour que n bɛ se ka sigi n ka furu na nka e kɔni b'a dɔn cɛ tɛna se k'a balima n'a fa n'a baw labila i kama o ye tiɲɛ olu de kɛra ne ka furu sababu ye sinon Ajaratu furu kun ka di ne ye dɛ ne sɛgɛnna dɛ wallahi ni sɛgɛn tɛ filɛ ne ye kelen kɛ furu in kɔnɔ ni munu tɛ filɛ ne absa ne ye kelen kɛ furu in kɔnɔna na ka n'a kɛ sababu ye ka ne mangoya hali sigida bɛɛ lajɛlen na wagati dɔ nana kɛ wallahi fo bi ne da ma don a la ka kuma ɲɛfɔ karamɔgɔ ye fɔlɔ ne kun bɔra kari kɔnɔ wallahi ne kun bɛ kɛ ɲugutɔn fɛn de n ko dɔw yɛrɛ kun bɛna fɔ ne ɲɛna han ne sigiyɔrɔ la mankutu tiɲɛ ni kunangoya min bɛ ne ka sigi kɔnɔna na u yɛrɛ damaw de kun bɛ wuli ka tila ka n'a fɔ k'a sɔrɔ i nɔ tɛ mais ko bɛ laban ala ta de la o ye tiɲɛ an k'a di ala ma a b'a yɛrɛ sagoya de la ni diɲɛ ko ko y'a jaa a b'o de kɛ maa si se t'o la Awusa i ka ladilikan a donna n kun na cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn a diyara n ye toro ala k'a diya ala ye i n cɛ n baraji n'ala sɔnna ma i ye mun fɔ n bɛ tagama n'o ye a diyara n ye n bɛ taga kanku fo jɔnni kunnadi o de bɛ ladilikan mɛn i ye n bonya ala k'i bonya amina yarabi hali bi ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn amina problème t'a la sira b'i bolo awɔ k'an bɛ o la awɔ ne yɛrɛ bɛ na dɔɔnin awɔ a lajɛ mɔgɔ molobali siri tigɛ e bɛ sɔsɔri ka ne fɔ ne ye ka ala de yan min ɲininka ne ye ka ala de yan ne m'a fɛ ɲɛna k'e kana fini pila kelen don yan nɔ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ sa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama mama o mama mama yafa ne ma o mama mama o mama mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa o tuma danga de don walima jugulamɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn sini ma ne bɛ ka dangu ne la baba ko ko n kana taa yala la n'o bɛɛ n'o tɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka tɛmɛ dɛ nɛgɛsi jɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ ni ma ti dɛmɛ dɛ o bɛ nɛgɛsi n ka nɛgɛla foro den gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ Kara Design nkɔfɛ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ Kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa mɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso
Karaba ɲɔgɔnna boso bɔlɔnna k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to Deception, ko ka ca deception Deception, ko ka ca deception Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ asa finali kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko asa gerisi kelen tɛ kara fɛ oh mama mama oh mama mama yafa ne ma oh mama mama oh mama mama yafa ne ma dɔgɔnin min bɛ kan kɔrɔnin fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa kurusi k'u ma ɲa Sidati Kante di Alzadar Bujazi, plombier Jara Service depuis Nyamana. Sena Wati Banks, Colomb, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.